Bitem manoro. Bitem abeba de faire belebelebam beganale semaine wele. Voilà. Amena bi émission Boli 31 décembre de kan. Cheni muso bebe ka kulen fen yere bi ambina anda dore la. Genou fanfare parce qu'abe genou de ka keneka et tout. Voilà. Bon au kumukono en flake boro ananga e jeune nando bi chef là ani musofla. Chaman fla ani musofla. Ou bien, ore do voilà, chaman fla ni musofla. Ou bena ubeka yoro la femu bene bebe ni tafamba be fo bi kaba. Enfin ba do oppressé de nous. On a pressé ça. Ngambe ya odi kama eto. Voilà, ante kuma jana tukuni. Ambita musuga yoro la. Amba afoku ku présenter ola. Bonsoir. Bonsoir. Kanyemi. Oui, ça va. J'espère que opérez nous. Opérez nous kama. Ou bien, ambu kako amba bebo amba beda kene kambi. Ube komu nake. Ube komu nuke amba beda kene ka ou bien. Voilà. Donc à vous présenter s'il vous plaît. Moi, je me nomme Fofana Salimata. On n'est pas de ton mec. On n'est pas ton mec, Salimata. Donc, Adam, ok. Faculté sciences administratives et politiques des quais. Mais voilà, faut beaucoup bolibana. Oh, il n'a pas de jabi au jarani. Donc, ok. Bonsoir à toutes. Moi, c'est Koulibaly Fatoumata. Et je suis étudiante à l'Institut universitaire de gestion, comme il m'a appelé UG. Familial Sorolo là. Oh bon, merci beaucoup. On en a un wele jabi au jarani. Merci à toi aussi. Voilà, j'espère que vous prenez le nom kama. Parce que anta foi do bien ba berefo. Bien. Mais un tato, on connaît cela bari anya kembe ka siro de. Un tato kana sira. Problème fuita là. Donc bonsoir. Kanyemi. Présenter. Nous avons un commentaire Jania parce que tenga moi. Bonsoir tout le monde. Salut. Tout d'abord, je tiens à rectifier Iga Kumadowa. Igo Chemsenou. Chemsenou. Igo Chemsenou. Chemsenou. Oh, ok, ciao. Il n'y a pas de souci ou bien. Nous revoyons ciao de problème fuita. Ciao. Ah, ok, problème tala. Ok, ansona. Moi, je m'appelle Ismaël Tissoro. Je suis étudiant à l'Institut universitaire de gestion UG de Bamako. Voilà, c'est un peu ça. Ok, merci. Bonsoir chers téléspectateurs. Conformément à l'article 27 du Code des personnes et de la famille du 31 décembre 2011, je reprends l'identité de Moribo Doumia. Bon, je suis détenteur d'une licence en agroéconomie à l'Institut Polytechnique Rural de Formation et de Recherche appliquée. J'habite à Calabar, Nerawaro. Familial Sorolo là. Go, ngan natarani bekeke. Abeka sirani sa. An natarani bekeke ha. Ambo kamari. An ye kuma janya ka kuma janya. Ambo kamari. Problème fuita là. Ai problème to là ka kuma tegenka. Ou bien mes chéris. Voilà. Donc problème ça là. Problème fuita là, y a pas de souci. Obe bismillah. On a un wele jabi au jara an kosebe. Voilà. Donc bon un bamananga il favorise kosebe de. Un français to eno ou bien. Voilà, un bamba fo bamananga na amba kera boy. Ou bien. Voilà. Ok, en fait que bro abraga anga moko ka présentation mais je pense que yere idin do solo la oula ni thème kan quoi ni émission kan. Je pense que depuis il y a donc comme ben je crois hein. Voilà. Ante kuma jana tukuni amedo débat kono comme nya fo etum nabi ambe anga débat be 31 décembre de kan o yere ba kalama un genou ka 31 décembre ako bon ante anga nataro janga fo ka ko bizarre lendo parce que an yere jeune voilà an na solution ko de kama voilà ou bien donc anga fo ka ko bizarre lendo ako bizarre lendo todi kunju mena voilà un pas before bi voilà donc on mettra anga chauka la comme ils ont dit amo nyininga voilà on va damner muni kuma janyata ame kuma damne na le modibo
Donc Modibo. Voilà. Et c'est pourquoi on a damné là quoi. On a tiré. Ayoro de. Ni kuma jana ngamba tike. Amba tike ka bada. Amba tike ka bada ou bien. Voilà Modibo. Ouais. Déjà ça n'a pas de débat kono. Et re hakilna yi munye folo en jeune ka 31 fêté tout kan. Bon, en fait, Nakilna de Dore. Bon, à l'heure actuelle, je nous mets 31 fêté tout comme na Beniga Gilna Donga. Bon, selon moi, quand même, à mon avis, 31 fêté tout comme je nous mets tout comme na. Bon, chacun a sa manière de faire les choses. Ouais, bien civilisé, nous, il y a manière la fin. Bon, moi, personnellement, on est boulot. On va gâcher comme na tantôt. Ni ta que tu vois quoi. 31 ti na fo ka boga ta voiture là ou ka boga ta appartement ta ou ka boga ta yoro wera quoi. 30e c'est la fête à 1000 manières. Bon, ne kon na famille bala te gelo. Ni ga couple na. Ni ga couple ni. Ah. Awa si awa dalala gudornana. Ah. Ima. Obse ka munga nyonga wo ke fo ka ta fo saele mana. Bon, Peter nous tira, Koukera, donc avec tes menaces. Koukera, avec tes menaces, Borodmanou, Nakaro, our barbecue or Dala. Our Dala. Atemo Toro, Befenega Kun Kachuan, Finish, Boronega family, or then it was slow or Nala. Ouais, ah, qu'est-ce que l'on ah, Adam, comme la photo comme na flel ke baro, Beniga 31 fêté tout. Allez bolo akanga ke tout comme na flel ko de fonyana. Bon, ante kuma janya ambetara Ismaël Feneka yorola, voilà. Et bonsoir tout le monde. Salut. Tout d'abord 31 koina. Comme on va timna ko sambe kuma nsane quoi. Ma. Tiens, j'ai nous 31 fêté tout sanama do sodan. Oh. Ni jati. Sans dobe beta appartement fenta wa bisaban fendo appartement. Gaka do ka chanwe. Bon, imam fuma boko mga tia to na bena ta cho adu ne. En flying rol doni. Di mena pas garantie. C'est vrai, c'est vrai. Imam fuma. En soko lukere, mais on bulu ko inket ko positioning mi. Comme nga tia foto na. Te tan sukoro tan. Abana. Imam fuma. Abana. I blata ngoro gera na do. Ngoni parlindo. Imam fuma ba no. 31 nana soro ko go imam fuma. Donc fen fun no gaspillage ni fen. Donc olu ta solution. Na manya 31 nana soro bi ngon fe. Ko 31 e bi fena klegelen to ne do fena quoi. O de bene era toro quoi imam fuma. Ah, choukele do. Erdamadon. Na foro la igati tia do la man ngon. Mais te jigi do fena la be imam fuma be mo gon ni ba mun ko ma do. Muso abe oli. Muso. Be ga we jila do mo sigilenga fem seti obi blawla. Mais nous on même fait aïe wade aïe wate non maga kuma logique imam fuma te tan sukoro ta aussi garana zura ni kana se auto imam fuma 23h ni fuma na si doron ta blu wa so il fait na pa wa so imam fuma ka tawda di dugu jara wete men ko ka tawda iklota la 23h ko ati bla so ko ka tawda iman me angata ore aka na tema wana te tan sukoro ta voilà avec grain si dala aba aussi avec baronu ngel lesine fona no bana doron o kelem d'accord. Il n'y a pas de souci. Bon, comme à photo comme la Benika Hakil Natate. Oh, mais tu as une logique. Ah, il est Hakil Natate. Il faut être logique photo. Am so ma kuma c'est qui a logique ko photo. Ha? Eh, il bi ka logique de photo. Il a logique de photo. Ah, il a logique de photo. Non, faut attendre le temps. Problème faut être problème ta la sango ko préparer. Allez préparer bon mais sans faire adjikin to là do. Ou bien, mais chérie ou bien. Faut pas être. Donc chérie, en club là. Ismaël, Saninga Kumaranda dont 31 fêteli ko la folo. Tout d'abord, iga kumarono ibora ka kumaro foka en muso de ba au bla au ka financer. Est-ce que il a raison dit iga goma? Je veux que 31 a fêté tantori. Aba forcer. Chérie là. Abora ou chawere là.
N'i ye muso ye ka fɛn fɛn kɛ a bɔra cɛw la. C'est vrai. Ayi kuma ma di ma i daminɛ ka tila ayi a tun bɛ fɛ ka ayi a y'o kuma fɔ san muso an ma foyi fɔ sisan an bɛna an ka kumaninw fɔ sa i bɛna fɔ k'i bɛn'o tiɲɛ an bolo. Bon en plus de cela fana i ko aw ye écoledenw ye aw ti wariba bɔ. Moi je peux dire que écoledenw de ka jugu sa appartement ta la ka tɛmɛ mɔgɔ minnu bɛ wari ɲini. Voilà. Tiɲɛ yɛrɛ n'i yɛrɛ kɔni i bɛ wari sɔrɔ cogo dɔn n t'a dɔn kun bɛ t'i bila nin na. Sinon ne hakili la n'i yɛrɛ sɛgɛnna ka wari ɲini i tɛ sɔn nin na mais n'a bɛ d'u ma de dɛ n'a bɛ d'u ma o de la u bɛ taa tiɲɛ tantôt c'est vrai. Bon ne kɔni hakili la 31 fêteli la moi je pense que an ka 31 fêter tout bonnement et tout simplement. Ni ala yɛrɛ ye san yɛlɛma i sima ni kɛnɛma ɲana c'est l'essentiel. Ne kɔni fɛ o de kun bɛ ne bolo ka fɔ. C'est tout kuma foyi tɛ nin kɔfɛ je pense qu'an filɛlikɛbagaw aw wasara a ko fɔlɔla cɛw ma fɔlɔ c'est pas parce que aw kana to k'a fɔ ko musow de b'aw bila ka nin kɛ ne ko n'a fɔra ko ni muso ko k'e k'i fili kɔlɔn kɔnɔ e bɛ sɔn wa. En plus an ka bɔ o la sa ne ko ni i bɛrɛma tɛ e b'a dɔn e bɛrɛma tɛ nin ye e bɛ t'i gulo la e b'a dɔn e ye ekɔliden e bɛrɛma tɛ ni goni e bɛ t'i wa kelen muso ni wa tan muso bɛɛ b'a dɔn o tɛ kelen ye bɛɛ b'a dɔn o tɛ kelen ye voilà donc voilà cɛw an b'a fɔ ɲɛna ko n'aw golo ma se mun ma fɔlɔ aw kana aw golo sama ka se n'a sama n'a bɛ fara voilà an b'a ye ne tɛ ka mun faamu mais ne bolo ayi nkaw kana kuma fɔlɔ musow ma tila u ka kuma la musow ma tila u ka kuma la fɔlɔ a y'a to musow ka tila fɔlɔ voilà. Fatoumata. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Bon, moi je pense que ne bolo tiens la 30e be ka fêter to ya mina vraiment ma te ka fêter ti. Ne bolo 30e fêter que ñuma il faut que en beka que de façon nous arranger quoi. Parce que moi je pense que jeune fara musulmanu kan surtout en muso bɛɛ b'a fɔ 30 do il faut que n ka kɛ star de il faut que n ka parni bɛɛ et pourtant i ɲɔgɔnna t'i badenw na ni ɲɔgɔnna t'i mɔgɔ wɛrɛw ta la non c'est pas la même chose ne kɔni bolo an ka nɔgɔya ɲɔgɔn bolo min se bɛ mun ye k'o kɛ mun ye k'o ye cɛw fɛnɛ il faut pas que e b'a dɔn 30 do e tɛ fɛ ka plaquer e bɛ fɛ ni dɔ ka bɔ même si hali n'a b'aw sigida de la quand même i kan ka geste dɔ k'a ye même un simple 5000 au béquin parce que tout est simple aujourd'hui en muso yɛrɛ pomada be déjà 5000 i taara pantalon kelen san 300 gloki kelen 200 tɛ 500 wari tɔ i bɛ ɲɛsin ni soit suɲɛni don a banna i bɛ sigida la a bɛ baro kɛ soit n'a bɛ taa restaurant na c'est pas compliqué quoi voilà il faut pas que aw cɛw fɛnɛ aw ka taa forcer ko ka taa suɲɛni kɛ ka na di non ça vaut pas le coup e yɛrɛ b'a suɲɛ ka na di mɔgɔ min ma n'a y'a dɔn k'i y'a suɲɛni a t'a minɛ parce que a bɛ complexer quoi voilà donc an ka nɔgɔya ɲɔgɔn bolo o de kun ye ne hakilina ye voilà an filɛlikɛbagaw je pense que aw bɔra k'an ka musow ka kuma lamɛn u y'a bɛɛ de fɔ en fait u y'a bɛɛ de fɔ u ye genre u y'a yira an na u y'a yira aw la ko genre aw n'u tɛ kelen en fait parce que u ma dɔ fɔ aw dɔrɔn ma u ye dɔ fɔ u yɛrɛ ma donc an filɛlikɛbagaw faites très attention aw ko musow ma ni mun se bɛ i ɲɛ b'a la mun se b'i ye kɛ i ka continuer n'o ye cɛw c'est la même chose ni ko pɔnbadaw bɛ yen nɔ et tout yɔrɔ caman bɛ yen nɔ voilà i b'i habiller simplement suguba yɛrɛ bɛ yen nɔ i b'i pari au calme a banna orobuniw bɛ yen nɔ voilà donc bon hali n'an ma t'o bɛɛ la fɛn ye kuma dɔ fɔ a ko ni san yɛlɛmara ka sɔrɔ i b'i kɛnɛma alhamdulillah o fɔ dɔrɔn i ka tɛmɛ 31 su kelen dɔrɔn komi n y'a fɔ cogo min na kana fɔ ko nin su kelen na i kana taa i ka tiɲɛ komi a yɛrɛ ɲuman i ka tiɲɛ bɛɛ don o su kelen na c'est pas bien voilà an bɛna cɛw fɛ yen nɔ bon les gars an ka muso ye kuma dɔ fɔ moto suɲɛ ko suɲɛni ko ninnu a tɛ dɔɔni fɔ n y'a ko la a y'aw da don a suɲɛni ko dɛ a tantɔ a y'aw da don a ko la a ka dɔ fɔ an ɲɛna parce que an ma nin faamuya voilà a y'aw da don a la joona
ay moto doron tere a chama be chama shwen voilà baga carte bancaire beta baga vaccin ou be shwen ka to fere baga batterie yere o be bon bijou nous be so no mama ga bijou no lu be beta sa baga batterie be bon vraiment ne va ne wolo ni shwen goina il faut même pas chercher plus loin kana ni yoro jan ab shwen warta do joni la mais aya fo yo kuma fo yena ko bon ay même yo kuma fo yena ko ba be fa o ga siga kan ya fatuma ta kuma bibo se ko yoron ka walma angana na kuma ge attends Shoni ko yoro la ce que moi je peux ajouter encore ni aklina na tuguni est-ce que a wari nunu a fait nunu be est-ce que abe do on yere abebe do on na fola voilà a pete do na adobe do on yere la adobe do muso wero yere fenela ku ga pari voilà kera pukuraw chemzi kurade pantalon kurade abere be do la ne bolo ba kuma akla yere contre dio non imana ta shwelge iba wardo be do alela a yere sono yoro ma we ko wardo be do alela do be do yere ga jinni samara wala e ga jinni samara to tu le porte pourquoi iba do joni nyagoro joni o tala ni e ga go e plaquer e tere ga otini I know no e ba jojo nyagoro no na fara e tere go yere ga boale ibe teme mo nyakoro abete ala non to e peu ay yere ba la folo de fait que yere be ga ta fini man samara ma se jouer ndo bien voilà merci loro si ça n'était pas moi aya kana beke am so yere ay do neta ba mais no on te dore on do ni ay chebe parler une fin nge a be mzoro nyagoro la en plus ça mette kuma do fo fene o bebe faire se ga kan ina fa jume salimata kuma di bolo iye kuma yoron dola iye do fo ugan ko nunu na iya fo muso nunu noter en fait parce que kuma oui ne a fo genre muso noter ni ya yira iye nyami yira muso la exactement c'est ça arbitrité ni etara muso no fe ko warba be mpo ni 31 sera be warba ko fiere etari yere ga fisa papa ka ti yere ga papa mene bolo al ni tri yere ga fisa papa ogma etukuna ko fere kama we etukuna ko fisa papa ri kama voilà donc ne fene me enyininga e fene tugura ogo ko fisa papa ri kama wa we fene tugura ko fere kama non fisa papa ne ma to ko fisa papa mais genre etara fisa papa ya yira parce que genre akadi yero ni mo carrière tu es prêt à faire n'importe quoi pour la personne donc là yo golontique na ko yira non yo ko yira ay yo malo non malo tiao yo malo ay malo tiao tane ba finyano yama mu fami asali amena mu finyana c'est-à-dire ami domne wo biwina wa nyata sur les 100% les meufs de Bamako, la plupart des meufs de Bamako, plus de 99% sont des matérialistes. Voilà. Donc, c'est-à-dire que... Ni iya yira, ni nya fomo chama cho no okolo masimu ma ko na samba ka sero. Ere nya bala ni amata fisa papa yira. Tuma me, c'est-à-dire non. Al na trafisa papa yira. Al na trafisa papa yira. 30 manasi ase mu ka ga go abore ga goye. Ube. Voilà, abore ga goye ne go fena ko kate so ama. Ayi. Gote so ko famia. Ati so ko famia. Al ne fisa papa. O korota yira go dien war baby fagu. Ayi. Exactement. Ote 30 ça dit 30 na ama gelo. Ore go juste un petit 5000 francs go à la ben. Imagine al ne trafisa papa yira go la ni 5000 dama ka la ben. Si réellement c'est derrière là, s'il t'aime aussi, ka sur matérialisate. Abo 5000 nega pour y attaquer kondo ima abo 5000 na awara ni mana pomba dani suwa dana rada mo tanta bisa sa promo bio meu ne be segin me ira la ko a valer ka boma ira la ko warbe e ku ka fe sai mun ka chamo yo na betosa mena mu fina non écoute-moi Modibo Emma mon femme pour une femme là il faut de la valeur de considération en réalité voilà. Parce que muso flani il a la valeur de muso là il a la valeur de dame au moins ni te valeur de muso là ne est ta valeur de chewara va valeur donner voilà beaucoup mo position là wa si réellement an ni go matérialisé mais nabi fait donne tout petit peu seulement 5000 dames afin nga la je kamiri aga deburo no bebe jamana etadon ate mo chire gon ko fembe bloqué ana fisa papa irage mais a toke de bala obe kuma keleni la men nous te faire admirer en fait voilà c'est pas ay aleko ay chire di musoma en fait
ko muso ayo contenter ni mun be aw bolo en fait ay ci de di muso ma a klala ka fɔ tuguni ko cɛ minnu bɛ taga musow nɔfɛ ka yiro la ni ne bɛ n bolo hali ni 31 sera n b'o de ɲɛ yira mun yɛrɛ yira voilà a y'o de fɔ attends a y'o yɔrɔ de fɔ bon aw bɛ ka continuer débat la aw bɛ ka kuma kelen de fɔ mais aw tɛ fɛ ka admettre en fait bon ni e bɛ ka fɔ ko muso il faut que c'est vrai i ka considération i ka valeur don a la c'est vrai mais n'o valeur ni wari tɛ e bolo e b'a kɛ cogo di e dun taara yira a la de ko nin bɛ ne bolo go dun ka di e il y a photo comme nakadi et donc tu es prêt à tout pour ça voilà et donc il va dans 37 frères il n'a malheur voilà donc au témoin nake barake mon cher barake ni wasa teni no fe atani konnana dongo de den kurabe wolo ni musse taw ya barake ay barake ni de ni war sor la wakati no basoro ni wala na walma o so e beti fanta musoman no fe musoman chama wallahi sont très bien elles sont très très bien sérieusement ou t'es matérialiste ko non on a ko généraliser en fait muso do ou quoi sera tout là oui aux minorités déjà yana aux minorités bamako kona yere muso bewe iba foko jaba soro ni fe mais o mako te warla en fait cɛ warti yɛrɛ ina ni ɲɛsi mɔti iba chama cɛw nɔfɛ fɛnw na kasɔrɔ yu abi n'u yɛrɛ de ka fɛn abana aw kana ɲinɛ o yɔrɔ kɔ ni bɛrɛma go ye mun ye ni bɛrɛma muso ye mun ye t'o nɔfɛ walima i ka wari ɲini donc muso valeur bɛ bonya cɛ ma san muso valeur bɛ bonya cɛ ma muso valeur tɛ bonya cɛ ma si ni mɔgɔ no aw tɛ classe kelen dɛ i mana bɛɛ ka tugu aw kulo tɛ tarawele yɛrɛ mankan na ko ka n'o fɔ mais tiɲɛ de don dɛ mais ne kɔni bolo a ma se suɲɛni ba ni fɛn ninnu ma i b'a dɔn maliyɛn jeune ninnu filɛ nin baara man d'u ye de exactement ni e b'a dɔn e yɛrɛ ɲuman e bɛ ko fɛ i bɛ impossible kɛ i ye kuma tiɲɛ baara ka di maliyɛn jeune yɛrɛ même pas n bɛna mun f'i ɲɛna le problème na o problème in ka cɛ c'est à dire o état maliyɛn ka problème ye dɔ bɛ ɲa la dɔ bɛ ɲa cɛlakaw la sinon n bɛna mun f'i ɲɛna diɲɛ kɔnɔ mɔgɔ tɛ wari ɲini ni maliyɛn jeune yɛrɛ e ka maliyɛn jeune bolo minɛ i ka wari dun wo dɔ yira la ba i k'a bila yen nɔ n'a bɛ bɔ o wo kɔnɔ k'a fɛ ou bien facilité non facilité non c'est pas facilité non facilité attends facilité ou bien wari ɲini fɛ mais ou bien facilité de fɛ en fait non maliyɛn jeune i mana maliyɛn jeune ta ka à 100% ta i k'a fɔ ko nin dingɛ kan ka se nin yɔrɔ la i bɛ nin wari hakɛya in da a b'i ɲininka yɛrɛ ko maliyɛn jeune de bɛ taa manœuvrer kana wari ne ko de fɔ u bɛ taa mais a bɛ compter de en fait a bɛ compter ni terikɛ ka na ni nin sabali a caman kɛra an ka yɔrɔ la sa mais ni fana fɔ i bɛ ka kuma minorité fana kan yɛrɛ alors ni ko muso dɔw bɛ k'olu wele ko jaba ko mais ko e n'ont pas besoin d'argent pour que k'u ka ko n'u kɛ ni fana la e fana bɛ ka kuma minorité de kan donc n'a bɛ kuma an bɛ kuma majoritairement de ayi awa an ye majoritairement ni y'o de en fait ni y'o de parce que a ka kɛra ɲɛna en fait a ka kɛra ɲɛna a proposer o ɲɛna mɔgɔ minnu sɔnna ka taga baara kɛ a tɛ u jamaba cɛ la dɛ mɔgɔ 4 mɔgɔ 5 jama ka ca ni mɔgɔ 30 ye en fait voilà donc an kana kuma fɔ ka a fɛn quoi ka musala ka an ka kuma fɔ facilité ka di maliyɛn cɛ an ka sabali ka nin yɔrɔ kuma ban juste musoninw ka ko kɛ fɛ an ka kɛ fɛ quoi bon an ka taa nkalon tigɛ an ɲɛ an ka matériel a ye nkalon tigɛ dabila ni mun se b'i ye o fɔ a yɛrɛ karisa nin de se bɛ ne ye fɛn min b'a dɔn muso dɔw filɛ n'i y'a fɔ n'i tilen ka fɔ a ɲɛna karisa ne bɛ i nɔfɛ fɛɛrɛ la karisa nin de bɛ ne bolo sérieusement muso mani n'a sɔrɔ conscience b'a la foyi y a pas de bon conscience ma mɔgɔ in o de ka dɔgɔn sa a ka ca i ma sɔrɔ de i ma bɛnna non o de ka dɔgɔn moi je peux dire ma bɛnna ne b'a fɔ a ka dɔgɔn kɛ ou bien bɛnna ka hakilina cɛ ɲinɛ mun kɔ bɛnna ka hakilina muso hakili ye kelen de cɛ hakili an bɛ se ka 99 muso hakili ye kelen de c'est belle cɛ ala an kana don débat kɔnɔ ok moi je peux dire ne bɛ se ka fɔ muso ka matérialiste tantôt a bɛ dépend cɛw fɛnɛ la e bɛ muso kɔ normalement e b'a dɔn e bɛ waliden de nɔfɛ e b'a dɔn k'a fɔ e bɛ fɛ ka labɛn ni nin ye donc o tɛ taa e k'a labɛn o ni e m'a labɛn ni mɔgɔ wɛrɛ nana mun b'a labɛn a bɛ taga dɛ c'est tout donc ko bɛ na ten ainsi de suite de a bɛ ci a bɛ kɛ matérialiste a bɛ kɛ fɛn wɛrɛ ye mun na o yɔrɔ de la kuma bɛ yɔrɔ min na dɛ u bɛ taa baara kɛ fitinin b'e bolo e k'o d'a ma o yɔrɔ de la an fana t'a gɛlɛya quoi i m'a faamu o yɔrɔ de la n'i tora ka da muso kelen ma fɛn ninnu na mɔnɛ b'i faga i m'a faamu a tɛ ka dɔn ma dɛ o de la ale filɛ ka mun kɛ n'i y'o kɛ mais an fana t'a gɛlɛya i m'a faamu bɛɛ ka nungurun tigɛ marimari yan
Mun fana bɛ ka position normal di ma ko de la i bi den ka o b'a yira de i y'a yira la ni ne bɛ ne kun karisa ni minɛ ni ne bɛ ne kun a b'a faamuya a bɛ taa mama fɛ k'a tɔ dafa ni ye difficulté yira muso la a bɛ suit n'o de voilà wa ni ye facilité yira muso la a bɛ suit n'o de mais Ismo depuis le début ne couple minnu bɛ n'a sɔrɔ dɔrɔmɛ kelen t'u ka cɛ kunna e b'o olu kɛ cogo di olu bɔra condition min na e b'o dɔn olu bɔra condition min na i b'a ɲɛɲini k'o dɔn nin ye nin ka kuma olu tɛ bɔ ten dɛ muso filɛ yɔrɔ muso bɛ don ne ko i ye musow ye ka fɛn fɛn kɛ a camanba bɔra cɛlakaw la o t'a ka slogan an bɛ ɲɔgɔn jour ça an bɛ ɲɔgɔn cɛ ni muso de an bɛ ɲɔgɔn dafa de en fait dɔ bɛ ɲa la dɔ bɛ ɲa cɛlakaw la an tɛ se ka bon an ye c'est vrai an ye muso ye an tɛ se ka muso jɛya pepepewu parce que dɔ b'an bɛɛ la dɔ bɛ aw cɛw fana la bon an bɛ ka mun fɔ aw tɛ ka sɔn de ma en fait ne pas pour que Isbo ka kuma to appui. En réalité, moi, je suis sur ce plateau, je suis économiste en même temps. Quoi. Bon, à l'heure actuelle que nous sommes là, vous savez vraiment que la population mondiale compte... La population mondiale, il y a 7,6 milliards d'habitants. Bon, 7,6 milliards d'habitants, Mousso est 5,6 milliards d'habitants. Alors que tu as 2,2% milliards de cette population mondiale là. Bon, nan du ataka laje, jenatige be gataka vom ngatano. Chemetri da galene. Alaba mina gari sano ni ma investi dans parce que tout près. Me fera mu fo nyana wa. Me fera mu fo nyana wa tout près wa, am dum na go biwa. La population, c'est-à-dire la population la plus jeune au monde. Kenya redonwa. C'est tout près, ça vaut même pas une année ou 2 ans. Kenya muso bora ou révolution ko Tchatouga Doula, ils veulent des hommes pour leur ancêtre, pour que vous soient. Ma famille, sinon, écoute-moi, Amé Malelano, Amé Malala, Nelame, arrête, Nelame, Amé Malelano, voilà Amé Malelano, Menam Foy, Amé Malelano, Malencho de Musso Valero, même Nitara SRR là, Al Diaspora là. Voilà, non mais écoute-moi, écoute-moi, extérieur la tchè au bien muso valeur de ni malien tchè tchè muso valeur de non fenêtre extérieur la muso non le malien tchè valeur de nous wa mo non malien muso valeur ga wardi parce que wardi be extérieur la mo le muso valeur ga wardi ouais malien tchè de muso valeur ga respect considération même pas bon non tout près on a ta argent mais en tout cas mon malien tchè mon be muso valeur de ni ata 100%. Hein? Genre 20%. Au calcul, 20%. Vous n'avez au calcul, 20%. C'est vrai, il y a que 20%. Vous pouvez 20% en fait. Tellement que malien muso abe malien tchado ha fa be siran ka kokai aba est-ce que be tchedo iba ka shuina shinda ibinye wala abenye kura yiri la dongodo mais nous sigilena aisa awra do de ba kono nanyo kame shiala parce que me chama do akola non ame chama do akola aw saba sigilena aw saba sigilena la fia ba ouais alhamdulillah ay la fia tanga ma fa alhamdulillah awra aw mira la dore mo fo moi même si les apparences sont trompeuses. Non, tiens, pas une fin, ça, il m'en fout moi. Ah, ouais, flower la fiala. Mais. Amba alhamdulillah, quand la femme est la fière, ben fière. Oh, alhamdulillah. Oh, alhamdulillah. Elle va en condition de. C'est grâce à nos papas, nos mamans. Ah, alhamdulillah. Oh, alhamdulillah. Alhamdulillah, quand on a pas matché en fait. Alhamdulillah, un beau défaut. Oh, mais alhamdulillah, ça veut Maggie Mounou, mais avant Maggie Mounou faire des caractères. Pas tant pour le muso mani chama munu be bara la be ba don o mani fata sare muso be ga bara munu damne sans sai ba don do go fano ban me kla ta me kla be me yo warne al na gara warne jume on de mana no fe est-ce qu'on est tara chero no fe no war wori la ama tugu ko war ko la re ama war namna ama mi ne ko no nyere ira Ismo segere do bene bolo ka fa o che onyana aw fleni no be muso fe awera nyana aw prene no ka ko sugu bekay mais segere do bene bolo ka finyana ni muso nana atu mo ma karsa ne ma go be wa flari la I depuis ni ma fem fi sugoro la I ma to go fo I wili yoro la sa na nana karsa ni ma go be wa flala a karsa an ni wa sa bi ku a fo a karsa a wa kele ne be o mina bi de ou bien na nana tu me aw che o to ke na nana wa fla dia aw se doron aba fe doron ka wanandi
o mayo yoro ni yoro mena ni muso ko agilin tan yoro da alsa wa parce que ale bega yira ela ne e muso de go la ne be chow defend mais ne be muso ga to mais en même temps au chow fena go yoro bo ko defo o kontira ay hakli mere ke ya wa fla dama ki ga yira la ko ngwa bo tembi bo ne be omne mo fu mo orora meni muso kadi na na ya wa agilin dama akade ba ro bi wa fla se be mais wa fly bo dama an voilà ibe sei mais nati gumdomna ibe sei ne tuwe abaye ni ya be na wa fly ima dungu de be kemedi mo ma donere ga ni joko te no ne bo fanya voilà fe be de genari ko tere ya ira na bayiri lari muso agli ga dogo no fe be de genari ali ibero ha ochi ato ibero ha kuma ijo ne be kuma do fie muso fly anga muso were boala har na kira demsen fitin dongo do ibe fen dam dongo de ba dama me ni ba dama bi ni ba annabi kun shini ngene ni be to kadama ayira la karsa donna la ni be ba don ni ne bi asebene me don be na ke asete na kene har ni ma fanya na ayira la voilà wallahi har na ten domina abaha ne ba ese ko no ya refo ko iga action ani ka kuma hakli be toala voilà on no ya c'est tout simple ali nan an sadakana ni sebene wallahi bi mnetendi depuis kuma damne ne o refo ibe nyami ira musola ke abi traité tentori c'est tout voilà donc en fait que je pense que débat maintenant tiens ko ya kuma ma ba ne ça continue c'est vrai anga segi kana anga temna et tout voilà donc yere kumara anye kuma chama fo question folo kono anye kuma chama fo bon question flana c'est ça non bon yere solution munu ba bolo voilà pour que ya abika fo ate keto ko munare ni solution munu ba bolo ko fo en fait ke bako bon na la solution mais non ça non ate ta sensibilisation ne bon c'est-à-dire la jeunesse il là à faut comme quoi faire toutes les choses de la simplicité pour une rencontre bena à manière nous donner à mes sensibilisation les gars donc pour la ira antonio na ka fo 30e ga fêter 3 muna o ta fêter to ko an ala ja an fêter an no ɲɔgɔn bolo bon jeunesse o ne ka kuma ya la c'est jeunesse cɛmanw ma quoi bon jeunesse musomanw olu dun fɛnɛ a fɛnɛ ala a jate minɛ dɛ a yɛrɛ ɲɛ bɛ dugu position na ko bɛ bulon c'est-à-dire n'aw bɛ mun fɛ wa hali n'a ma fɛn n'aw ma wa c'est-à-dire aw bila ka fɔ ne valise n'a ka tugu a kɔ quoi parce que an bɛ don min na ko bi cɛ o cɛ bɛ kari ka dɔrɔmɛ 5 di ma ko karisa a fantanama dala ka fɔ ko ne ye miliyari sɔrɔ tɛ ɲini kɔ dɛ hali ni fɛn tɛ mɔgɔ bolo n'a ye respect ni considération yirila da la dis-toi que n'o ye fɛn sɔrɔ don min na a tɛ ɲini kɔ quoi voilà parce que jɛnatigɛ ko bɛ ten tɔ i ka kuma yɔrɔ dɔ la n'i ye i fantanama hali n'a sɔrɔ i fantanama don n'i tora ka wari d'a ma i miliyari lama an y'a caman ye u bɛ taga de i fantanama i n'a y'a supporter ɲɔgɔn fɛ wallahi ni wari nana u bɛ ɲini kɔ a cɛ o la n y'a f'i ye n ko maliyɛn cɛ n'i y'a ta 100% 20% de b'o kɛ 80% de b'o kɛ donc o 20% in dɛ olu de tɛ ɲina ne ba olu de tɛ ɲina an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye dɛ écoute-moi an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye o to ye minorité de wa o ye minorité de voilà parce que il faut mettre en tête quoi an bɛ fɛ ka mun f'i ye quoi dans toute chose quoi il y a des cas exceptionnels quoi cas exceptionnel bɛ diɲɛnatigɛ ko bɛɛ la quoi mais ne kumana globalement de wa pour que aw yɛrɛ a ka se k'a faamuya a ka faamuya caman sɔrɔ aw fana muso aw ka ɲinɛ an na ten sa dɔw yɛrɛ yɛrɛ ok i m'a fɔ ko ka ɲinɛ aw la ne bolo cɛ yɛrɛ tɛ ɲinɛ fɛn yɛrɛ muso man kan tɛ ka ɲinɛ cɛ la wallahi o ye hakilina ye i bɛ ɲinɛ cɛ min na dɛ o de bɛ poisson k'i kɔnɔ a fɔ mun na e bɛ ɲinɛ ni namɛ a fɔ mun na e bɛ ɲinɛ karisa la ko tiɲɛ yɛrɛ la a bɛ degi kɔnɔna na wari t'a kun a bɛ bɔ kɛnɛ ma a b'a di dɔ ma ou a bɛ taa sungurubaso la ni wari bɛ kun e bɛ taa yan ou a bɛ sungurun tigɛ la non minorité même pas non o tɛ minorité o ye cɛw ka baara de et puis question dɔ bɛ ne bolo mais munna pourquoi 31 décembre ninnu kɔnɔna fête ɲɛkɔrɔla ninnu na o bɛ kɛ cɛw ka sungun tigɛ wagatiw de ye te sungun tigɛ mais surtout 31 mana se non n'u nana kuma ye ma i b'a fɔ ko non san tɔw kɔnɔ o b'a kɛ n'a fɔ n'i dun voilà or que dɔ bɛ e bolo e bɛ ka taa mɔgɔ wɛrɛ ɲini munna pourquoi 31 na o tɛ yɛrɛ dɔ bɛ ɲa la dɔ bɛ ɲa cɛlakaw la a bɛ ka fɔ ɲɛna cogo min na 31 na n bɛna mun f'i ɲɛna musow yɛrɛ de bɛ cɛw ɲini
ni to kalama mo fie bi ibe kuma go munu fe Facebook ka nu be san bega o te kuma ife ala kama 30 nyagurlani na décembre damna na ka message ni chuma doro salut ou il répond faut ça mi répond ke ayi ou il répond parce que abu kuna c'est-à-dire ni mega na ne ma to na est-ce que n'était na 30e proposition ne gagner ne dora ba ma sa dora na te jaw le car c'est un plage mun te plan be bon c'est-à-dire nya abaga ko chore a doboro muso era jamais muso ta black ni ko chebe na plaqué au contraire ne te muso do ara be concerne al bien me kuma la woni mako ne ta gelao ne ga man na ne plague ou na ne la nege ne be tukun korgo ga anta bombarde orola o te dore o te do are mega sebere fonyana voilà problème fuitala voilà ma chérie bébé tiendo bien abana bébé tiendo bébé gata cola mena mu fo chen sabare wa mu c'est-à-dire eta chen mu man ngon chano ala raga côté la wa chen sa avec na fo debare wa chen te mo ko sita sa chen be ben nyagoro de wa benye be chen na sa masanga kuma abiko ubu unja kuma ka alo ayi ate jola sa ate jola ko yere ate jola ate jola sa vu que man fo mo syndicat o rekele no fambe fe sa mu syndicat ko voilà mu kele no ko syndicat ka antoro ya no kele na ko merci na manya ko yoro syndicat ko to yoro ko mi o jabe ngai o jabe ngani chebe masoni ko inare même pas chebe mason ko ngone ke menandike ni ere la je ko me ko bebe no ni munu tukura syndicat ko munu matu sen ya meto lu na fe bien abana oluta bore ega ke menan bo mu be 10,000 bela mbi black refe dom na ni i wila boss no ko lo ba suna me nyefe an debada ne be mfo jeunesse ko jar éveil de conscience wa imam fo mo faut que jeunesse ga nyele mo ka dogo 31 fen ten konnu ma amenan kon ngono tro wa ntan évolue la ko ma jar iniga couple ni aw blata ngono doro comme jeunesse bien souni au début aw blaga lesi la doro a ten fen aussi doro imam fo mo dombe jar dombe feti wa dombe 31 plus précisément fleur ne ro ne o bien imam fo mo ay o bien ante 31 kon na imeti wala nyoy bo sin fen ante 31 ko mais mega conseil ni jeunesse re ma même so ko mo acha afu to na wa da temne wala surtout ni mjora do ko cheba fe e che isara wala suno tere ne bo amena mu finyana ne muso clé na chebe clé wala un adage de jamais de la vie écoute-moi tant ne t'en permettre so ba do fuka chewla ate tona kuma tena tona nyarere ngaba mpolo am kage abe chew kuna kube muso ta ko fo nani ni ko be bantika kamna sila mère au fond ore ba kuna be muso ta ko fo ore kama ko be bantika ko nare ne ba je le dis bien je kuma la mais ah débat ta permettre ne bna dere mon dorone OK on t'écoute ne bna dere mon dorone dauma un ladage le dit bien dans la vie là quand vous voyez tout grand homme là derrière lui là une grande femme se cache là-bas voilà parce que nyame che musoro do wa be waro che o era dama mana kan jagulu la choko wala nuit porte conseil quoi voilà ore bene fa nyana franchement franchement voilà igani kuma y est chien français derrière un grand homme il y a toujours une grande dame ah on be de ma ofen yorona parce que y tient faut aller muso ali kan nyeketa ay me chene ga fonya no wa non même pas voilà donc anga muso voilà au dernier mot ne ga dernier mot ne ko ni be mu ni chaw fe de grâce 30 comme ismo ya fotugo ya mina dombe feti akana compliquer ko ambe wakati mere la gele ambe gele wakati de la coronavirus nana tututu wari yereti foiti quoi donc angana gele ya ibadon ni badon ba ika partenaire ni ne tukwa ko simplement ani ira fotugo ya mina ko sigida la tekele sugoro ka wuli 30 ere beba don nenere do ploverni do la rara iga vesi do rara ploverni do aussi elles sont conscientes derrière le micro ime sino chiere la
tiɲɛ la ne yɛrɛ kɔni conseil fanba kan ka di an balimamusow ma tiɲɛ yɛrɛ la u b'a a dama tɛmɛ kojugu voilà mais o t'a yira k'a fɔ ko cɛw an kan ka ɲinɛ o la dɛ o t'a yira k'a fɔ k'an kan ka ɲinɛ o la. L'homme même est imparfait dans la vie. Personne n'est parfait dans ce monde là. Awɔ an y'o faamuya sa. Dɔ bɛ ɲa la dɔ bɛ ɲa cɛ la. O ye tiɲɛ Salimata an b'i bolo. Mais n'aw tilenna dɔrɔn an bɛ tile a banna. Ok, bon ne yɛrɛ kɔni fɛ an kana compliqué Ismu a ye kuma mɛn musolakaw bɛ juru magaya y'a mɛn juru bɛ magaya maintenant problème foyi t'a la aw kan bɛn 31 yɛrɛ solution min kɔni bɛ ne fɛ k'a fɔ i ka 31 fêter tout bonnement tout simplement mɔgɔ min ka di ye i n'o ka fêter an ka kokɛ bababa ninnu dabila quoi 31 yɛrɛ kun yɛrɛ t'o ye ne yɛrɛ kɔni hakili la ni 31 yɛrɛ kɛra k'i to i kɛnɛma la dɔrɔn c'est l'essentiel ne yɛrɛ kɔni fɛ an yɛrɛ silamɛw yɛrɛ ye voilà an ye silamɛw de ye cɛw a y'a nɔgɔya aw yɛrɛ bolo a ye appartement ta jugu ninnu dabila a y'a nɔgɔya aw yɛrɛ bolo se min b'i ye kɛ 31 fêter n'o se ye a banna débat clôturé la vidéo te tourne en bien ou bien voilà donc en fait que bon au bora ka anga moko ka kuma lame ayuka débat la ne yɛrɛ kun b'a la et tout voilà demeru fere ni demena tiɲɛ fɛ ni demena tiɲɛ fɛ voilà a ko aw ye dɔ fɔ cɛw ma u ye dɔ fɔ musow ma voilà cɛw a y'aw ka kow kɛ tout simplement musow aw fɛnɛ ka sabali n'aw b'a dɔn franchement aw yɛrɛ ɲɛ b'a la ko u y'a fɔ ko temps man ɲi voilà ni wagati in yɛrɛ la foyi tɛ yen nɔ fosi tɛ yen nɔ donc a y'aw ka fɛnw bɛɛ kɛ simple ni tout voilà cɛw fɛnɛ aw fɛnɛ aw ka kow kɛ simple ni ye aw k'a fɔ ko n bɛ taa nin suɲɛ o ka taga nin suɲɛ o nin kɛ tan ka taa nin juru ta aw y'o dabila en fait comme aw yɛrɛ y'a fɔ cogo min na fɛn ye su kelen su yɛrɛ tɛ heure damadɔni en fait a bɛ ban voilà donc o de kun don je pense que an y'a bɛɛ fɔ voilà donc an filɛlikɛbagaw aw merci beaucoup aw yɛrɛ merci aw nana an ka wele jaabi donc an b'a fɔ ko aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ